se ka paki seli ɲɛnamaya Bobo Dioulasso chrétien kulu olu bɔra caman ka églisiw bɛɛ lajɛlen magɛn. Seli belebele o kɛra cathédrale baara an bɛ min wele ko Notre Dame de Lourdes. Monseigneur Paul Ouédraogo ale lo yi seli latigɛ o yɔrɔ la. A ye Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen wele kelenya la bɛn na ka se ka an bolo don ɲɔgɔn bolo kɛlɛ buruburu min b'an kan ni an ka bɔ a kɔnɔ Ala ka an bɛɛ lajɛlen ka fɛta kɛ anw ye. An Burkinabɛw an k'an sɔn magaya ni ɲɔgɔn ye. An ka ɲɔgɔn minɛ fadenya la. An ka ɲɔgɔn minɛ badenya la. An ka ɲɔgɔn minɛ balimaya la. An ka ɲɔgɔn bonya. N'an sɔnna ɲɔgɔn ma. An bɛ min kɔ bɛn ani nisɔndiya ni ɲɛsuma an bɛna o sɔrɔ. Ala m'o kɛra an ye. Marie Thérèse Zerbo ale nana seli kɛ. Monseigneur ye kuma min fɔ bɛn kan o kuma donnara ale na baara kɛ o cogo kan. Donc an tile 40 kɛ dɔ sun don bɛɛ i bɛ se ka min kɛ y'a kɛ pour que i dusu fana ka sumaya ni paki kan. An ka ɲɔgɔn yafa ɲɔgɔn ma k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ka an dusu gangan don ɲɔgɔn kɔrɔ an k'a bɛɛ to yen. Martine Momo ale na kun fɔlɔ ye min ye ka na Ala dari a ka ɲaw ma ka an ka jamana kɛ i n'a fɔ a tun bɛ cogo min. Bi kɔni prière ba min y'a kɛ y'a ye jamana bɛ cogo min na ni jamana man ɲi donc an ka prière ba ye jamana ka ɲasuma ni jamana ɲasumana an bɛɛ fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ale lo ye ko ba ye diɲɛ n'an fɛ. Jean-Edouard Yen ale nana ka denmisɛnw bilasira minnu tun bɛ baptême taara o ka se ka kɛ chrétien ɲuman ye ka Ala dara kan bato diɲɛ dugukolo kɔ ka yan. Baptême de bin fɛ yan donc n nana cathédrale ya ka na dɔɔni ka baptême de Ala barikara a sera ka baptême ta ka confirmation fana sɔrɔ donc ale yɛrɛ bɛna kɛ chrétien ye engagé ka to ka baara kɛ ni église mɔgɔ ye. Ɲina ka paki a misa sɔnni a ɲɛsun silen don Burkina Faso lo ma min bɛ gɛlɛyara ka sababu kɛ banbacitɔnw ka waliya juguw ye. Ne tun ye Alidu Ouédraogo kumakan ye. VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.